Amalema mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmani Eric Jakite ka se ka aw ladɔnniya bi ye tɛnɛn ye dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na novembre kalo tile 14 ka taa bila karidon na novembre kalo tile 20 dolo jate la Kawla kalo filanan tile 23 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila Kawla kalo filanan tile 29 na doloba fila o nɔrɔ barakalen don ni wagati in kɔnɔna na o ye doloba fila jumɛn ye o ye Sareti ale ni Hɔku ni doloba fila nɔrɔ barakalen don ni wagati in na an bɛ Scorpion mɔgɔw ka wagati la a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn bi ma walima ka bɛn ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛw ye nka i bɛna ye kuma caman yɛrɛ tiɲɛ dusu o de bɛ ninnu na ninnu ka ko caman ɲɛtɔ u yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'a tiɲɛ olu ye dakan ko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o de sirilen don i kelen bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ninsodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw kana layidu ta aw ni mɔgɔ cɛ kamasɔrɔ sɔrɔ minnu bɛna don aw kun olu ka dɔgɔ kosɛbɛ a ka di aw ye sanga ni waati aw hakili dalen b'a kan ka se ka sɔrɔ kuraw kɛ minnu bɛ se ka aw dɛmɛ don nataw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ka se ka yɛrɛkɛli o ba aw ka ko la donta o fanga o fana ka dɔgɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dugutaga bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu bɛ se k'u ka dugutagaw bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ n'o tɛ k'a daminɛ aw bɔyɔrɔ la fo ka taa fɔ aw bɛ se yɔrɔ minnu na gɛlɛya misɛnninw caman de bɛ sira kan ka ɲɛsin aw ma hali binganni walew olu talen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw k'aw ka wulikajɔ nafamaw bɛɛ lajɛlen bila ka don nataw kɔnɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani layidukanw kamasɔrɔ don tɛmɛnen na hakili kunnasiri minnu tun bɛ aw la ani degun minnu tun bɛ aw kan don tɛmɛnenw na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛna hakili lafiyaw caman sɔrɔ ka bɔ fan caman fɛ kamasɔrɔ aw yɛrɛ ye aw ka ko dɔw ɲɛnabɔ aw yɛrɛ ka se ka aw ka hakilinaw kɛ ka aw ka degun dɔw dilan aw yɛrɛ ye olu jaabiw aw bɛ se ka n'olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ halisa aw ka se ka baara kɛ n'aw ka hakilina ye kamasɔrɔ aw ka kumakan dumanw a n'a ka se ka mɔgɔw lafaamuya aw ka fanfɛla la olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kunkɔrɔta lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ fanga bɛ baara o baara la aw bɛna fangala baara fɛn fɛn kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ sɔrɔ kama i b'a ye o sɔrɔ ninnu bɛ lagosi ka se aw ma o de bɛna kɛ sumaya bɛ don aw ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ nka aw b'a yira k'a fɔ aw ka baara kɛ ni aw ka hakilinaw ye aw hakilinaw olu barikalen don layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka aw jigi da olu kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma fɛn min i k'a dɔn bana fariganw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana yira k'a fɔ ko jagoya la mɔgɔw ka taa aw ɲɛna sira fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka degun lase aw ma walima ka se ka banamini da aw ka ko tɔ ɲɛ aw dusuw bɛ se ka bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ sira caman fɛ nka aw ka lafiya yɛrɛ bɛ min na aw dusu mana bɔ sanga ni waati aw bɛ se ka aw hakili to aw yɛrɛ la ka se ka aw dusu faga n'o tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun taabolo la marisi ale b'a ɲɛjugu kan halisa aw ka sokɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ futinɛw ani kasaraw olu kun ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu ye siraba ka bolibagaw ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ kɛnɛya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se k'aw sigi ni fariganw ye ani fo ka taa se choc circulation choc
ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun girima ye ka ɲɛsin aw ma. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la kana bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasosodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Idrissa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun bɛ daminɛ aw bolo ni wasa ale ni nisɔndiya ye kamasɔrɔ kunkɔrɔtaw ale ni jigisigi kumaw olu caman olu ɲɛsinen don ka ɲɛsin aw ma kunnafoni siraw olu ɲɛsinen don aw ma dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ la i bɛna ye k'a fɔ k'a daminɛ tɛnɛndon na kalo o b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so o de bɛna kɛ sababu ye lune b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka dɔgɔkun daminɛ ni kunkɔrɔta ani wasa ye ani nisɔndiya ni mandiyaw olu caman ɲɛsinen don aw ma wa dɔgɔkun daminɛ na aw bɛna kasabi minnu sɔrɔ ko fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ lune ale bɛ bɔ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ o wagati ninnu na aw ka se ka aw ka laɲiniw sabati ani aw ka wulikajɔw kɛ o wagati dɔgɔkun daminɛ wagati ninnu na nka dɔgɔkun bɛ taa fɔ k'a bɛ fori yɔrɔ yɔrɔ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw ka ɲuman dɔw bɛ se ka kɛ juguman ye aw bolo birisa ɲagami o bɛ aw ka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ka girin ka ɲɛsin aw ma aw ka hakili to aw yɛrɛ la depuis dɔgɔkun daminɛ na aw bɛ sɔrɔ minnu kɛ aw ka hakili to o sɔrɔ ninnu na n'o tɛ n'aw ma kɔlɔsi sɔrɔ ninnu bɛ tila ka tiɲɛ aw bolo kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion de ɲɔgɔn so denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Ibrahima ka so Lion samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛda bɛ aw ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw de fɛ kamasɔrɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati dɔgɔkun daminɛ ka girin aw bolo dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw i bɛna ye aw bɛna se ka commencer ka se ka nɔgɔya fɔ aw ni aw balimaw bɛ se ka jɛ kuma ɲuman minnu bɛ yen nɔ walima layidukan minnu bɛ yen nɔ aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ walima aw ni aw sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka aw da don o kuma ninnu na dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw aw mana ko minnu daminɛ baraka bɛ se ka don o ko ninnu na kosɛbɛ wasa min ni a b'a ɲinina o ko ninnu kɔnɔna na a bɛ se ka wasa sɔrɔ o la dɔgɔkun camancɛ de barikalen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la a bɛ se ka wasa caman de sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma kalo ale bɛ a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ mardi ale ni mercredi lune ale b'a ɲɛ ɲuman kan aw fɛ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ hinɛ caman ani wasaw ani kunkɔrɔtaw olu barikalen don aw ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Isa ka so samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasa ni kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinen don aw ma kamasɔrɔ layidukan kun tala aw ye don tɛmɛnenw na kasabi sira kan walima layidukan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ donboloko la walima garisɛgɛko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka na tare fɔ kamasɔrɔ o juru ninnu walima layidukan ninnu olu caman bɛna bɔ a sira fɛ ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ma nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati olu ka girin aw bolo kosɛbɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ na aw mana dusukasi min sɔrɔ fo aw ka kun ni aw yɛrɛ ye n'o tɛ aw ka dɔgɔkun aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw faraganw olu kun dalen don aw kan faragan minnu bɛna kɛ sababu ye n'u tɛna se ka aw bali aw ka kow la nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɔni yɛrɛkɛliw aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ lajarabiliko olu caman olu ɲɛsinen don aw ma dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw kumakanw olu barikalen tɛ ni aw ko fo aw ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamu aw hakilinaw la gɛlɛyaw bɛ se ka don olu la sira caman fɛ a ka kan aw kana mɔgɔ dala minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka ɲɛmɔgɔw fo ka taa se mɔgɔ minnu ka mara kɔnɔ n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye aw ma kosɛbɛ kosɛbɛ dɔgɔkun bɛ daminɛ ni gɛlɛya ye nka dɔgɔkun bɛ taa laban ani kunkɔrɔta ye layidukanw olu caman na se ka ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hali ni a ma bɔ a sira ma nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i b'a ye aw ka laɲini ninnu bɛɛ tɛna se ka sabati dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kunnafoni dumanw kunnafoni nafamaw nka olu caman bɛ taa lawaleya
dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔna na wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka aw basigi ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ olu kɔnɔna na aw bɛ se ka kunkɔrɔtaw sɔrɔ n'o tɛ dɔgɔkun laban o de barikalen don ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu barikalen don dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so Scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinen don aw ma kosɛbɛ kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka wulikajɔw n'aw ka jijaw olu de bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw bɔ bolo la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni aw ka jigi da aw yɛrɛ kan kamasɔrɔ ni aw y'aw jigi da mɔgɔ wɛrɛw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'aw bɛ se ka gɛlɛyaba de sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka banamini don aw ka ko la nka aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko gɛlɛn tɛmɛnen dɔw ni aw kun dɛsɛlen don k'u ɲɛnabɔ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka olu ɲɛnabɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ hakili dolo n'o o ye Mercure ye ale bɛ a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ jarabi dolo n'o ye Venus ye o fana bɛ a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na tile fana b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka baara kɛlenw olu bɛna tanu kosɛbɛ kosɛbɛ aw yɛrɛ mankutuw bɛ se ka fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ ni aw b'a fɛ aw ka lakodɔn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni aw ye baaraw caya aw bɛ se ka wasaw sɔrɔ wa aw kumakanw olu barikalen don wa aw ka hakilinaw fana olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fɔ dɔgɔkun laban wɔɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da sɔrɔba sigilenw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alaw tala ka so Sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dalakan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ se ka don olu la jigiya siraw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ garisɛgɛ ko kan garisɛgɛw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw i b'a ye jama fu olu de kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jama mun bɛna kɛ sababu ye ni o tɛna se ka sɔrɔ di aw ma nka n'aw ma hakili to aw yɛrɛ la ni aw yɛrɛ bɛna tila ka sɔrɔ de bɔ aw yɛrɛ kun ka dépenser olu la a b'a yira k'a fɔ jama nafantanw olu de bɛ aw nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma Venus ale b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na a b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu ye bi tali kɛ artistes kan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu bɛ se ka tare caman fɔ ani olu bɛ se ka kumakanw an'u ka jamukanw olu caman bɛ se ka fanga sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ wa ni mɔgɔ min b'a fɛ ka ko kura kɛ walima ka furu sira tagama ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko ni ninnu wulila ka furu siraw tagama walima fɛn fɛn de bɛ tali kɛ kanu kow kan k'olu tagama nin wagati in kɔnɔna na k'u bɛ se ka kibaruya duman ani kibaruya nafama sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so Capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kɛnɛ jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ banamini o fanga ka bon aw ka sira kan kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ aw bɛ boli la sanga min nɔfɛ ani aw bɛ boli la masaya min nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fo aw ka basigi n'o tɛ birisa ɲagami o fanga ka bon aw ka wulikajɔw la kosɛbɛ kosɛbɛ kuma minnu bɛna fɔ aw ye olu caman tɛ kuma ɲumanw ye ka ɲɛsin aw ma wa aw ka aw basigi ka se ka aw ka mɔgɔw dɔn kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na olu caman tɛ aw ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la olu caman bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw coro o b'a yira k'a fɔ fo aw ka hakili de to aw yɛrɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw patience ani hakilisigi aw k'o kɛ aw tagama bere nka n'o tɛ dɔgɔkun tɛ o si dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la aw kana layidukan ta aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni aw ye layidukan ta aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati dɔgɔkun kɔnɔna na layidukan ninnu tɛna bɔ a sira ma wa aw bɛ se ka gɛlɛyaba de sɔrɔ don nataw kɔnɔna na n'o tɛ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la aw yɛrɛ ka dɔgɔkun bɛ se ka kɛ tare aw bolo cogo min fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ la aw ka basigi la ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so
verso ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ dalamankanw olu bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bolo ma aw ka se ka kun ni aw yɛrɛ ye kamasɔrɔ aw dusu bɛna se ka bɔ joona ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ o de bɛna kɛ sababu ye ni aw tɛna mɔgɔ woloma kamasɔrɔ aw bɛ se ka ko caman bila aw kunkolo la miiriya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya lase aw yɛrɛ ma ka se ka aw yɛrɛ coro aw ka dɔgɔkun kɔnɔna na o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka fariganw k'olu wuli aw la walima ka hakili la ɲagaminw k'olu lana aw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ gɛlɛya n'a wagati don fɛn o fɛn mana na se mɔgɔ ma ka bɛn ni wagati min ye i k'a ta ni hakili ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka don nataw k'olu basigili cogo ani olu wasaw k'o se ka olu kunbɛn ka fara ɲɔgɔn kan i bɛ don min na hali ni gɛlɛya nana a b'a yira k'a fɔ i k'i hakili to i yɛrɛ la i ka se ka kun ni i yɛrɛ ye o b'a a to don nataw kɔnɔna na ni sɔrɔ nana i bɛ se ka bɔ ani o sɔrɔ in bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka labaara i fɛ labaara cogo ɲuman na gɛlɛya kɔfɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya dumanw kibaruya nafamaw olu bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn min i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ o de barikalen don aw la dɔɔni n'o tɛ dɔgɔkun camancɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma gɛlɛyaw olu bi aw ka kibaruyaw kɔnɔna na aw ka taabolo kɔnɔna na layidu timɛbaliyaw o bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Neptune ale b'a ɲɛjugu kan aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na a b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka miiriya jugu olu bɛna se ka caya kosɛbɛ taafan kelen tɛ aw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka banamini caman de don aw ka ko la ni aw ye sira kelen ta ka se ka hakilina kelen ta hali ni sɔrɔ ma kɛ i b'a ye hakilisigiw ani yɛrɛminɛw olu bɛ se ka na aw ka ko la ani basigiw nka dɔgɔkun ka girin k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a b'a yira k'a fɔ fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la hali sɔrɔ minnu bɛna se ka kɛ sɔrɔ ninnu a bɛ sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ ka basigi de kɔnɔna na n'o tɛ ni aw giringirinna ka sira caman ta i b'a ye aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka se k'aw ka sɛbɛnni bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw bolo nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka yira aw la k'a fɔ nin dɔgɔkun in ye ti dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma jamakulu bɛɛ lajɛlen kulukunda nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a b'a yira k'a fɔ sɔrɔw bɛ sumaya dɔgɔkun daminɛ wagatiw la nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la mɔgɔw bɛna se ka kunkɔrɔtaw ni tare caman fɔ a b'a yira k'a fɔ halisa an bɛ Scorpion mɔgɔw olu ka wagati de la nin wagati in kɔnɔna na ni o ye Kawula kalo 2nan ye an bɛ Kawula kalo 2nan na nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sɔɔni an bɛna an kun da Kawula kalo 3nanw kan nin wagati in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka i muɲu ka sabali kamasɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na an bɛ wagati min na wagati gɛlɛman don kosɛbɛ kosɛbɛ nka hakili ani ka sira kelen ta o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɛmɛ mɔgɔw bolo ka se ka kɛ sababu ye ka se ka i yɛrɛ ka kow nɔgɔya i yɛrɛ bolo kamasɔrɔ dusubɔ ko caman bɛna mɔgɔw sɔrɔ nka mɔgɔw ka u bolo da u dusu kan fo ka taa fɔ nin wagati in banna ka taa don wagati wɛrɛ la nka n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔni kɔnɔ nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nka an bɛ wagati min yɛrɛ la n'o ye Kawula kalo 2nan ye Kawula kalo 2nan a ka girin kosɛbɛ kosɛbɛ o ye kalo yɛrɛ taabolo ye o kalo yɛrɛ mumɛ bɛɛ nin wagati in Kawula kalo 2nan ye ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an bɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ani n kanubaga bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko mɔgɔ min k'i b'a fɛ k'i ka buruju siraw dɔn n'i ye an wele an bɛ se ka i bilasira i ka siraw la dagan siraw fɛ i kan ka baara minnu kɛ bana minnu bɛna i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ani degun minnu bɛna i sɔrɔ dolo minnu bi ka se ka banamini ɲɛsin i ma garisigɛ ko la kɛnɛya sira ko la an bɛ se ka olu kɛcogoyaw fɔ i ye ka se ka olu walawalaliw fɔ i ye i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lankolon tɛ ko mana kɛ cogo cogo sababu dɔw de b'a kɛ sababu minnu bɛ ka se ka na ni banamini ye i ka relation kow la walima i ka kɛnɛya kow la walima i ka garisigɛ kow la an bɛ olu de fɔ i ye
ani i kan ka saraka minnu bɔ ka se ka olu fana fɔ i ye olu ye dakanko ye. N ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la dɔgɔkun min ni a tun b'a daminɛ bi tɛnɛn na novembre kalo tile 14 ka taa bila karidon na novembre kalo tile 20 o dɔgɔkun kibaruya de tun ye nin. An b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa Ala ka jamana in basigi.